Bismillahi malatiga don kibaru kɛnɛ bi tɛnɛ dɔ mi ye utikalo kile 7 ye an ka foli baw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka dɔ kulo kaw dɔ o de ka yira ka fɔ ministre maaw ko olu kɔni ka minɛnw cɛli daminɛ ko ka bɔ Mali kɔni na Laginɛ ale ni Mali kɔni furancɛ la a yira ka fɔ ko min ye ɲɛnamini fɛn ye ko o minɛla maa dɔ kɔni bolo sirabaga kasara kɔni okumu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko maa naani bɔnɛla Buguni mara kɔni na wa a yira ka fɔ ko Mali bagi kɔni jaabi bɔra ko kɛmɛ sarala 25 ko olu de kɔni ye jɔnjɔ sɔrɔ an balimaw a bisimilayi an ka bidon kibaru kɛnɛ kan ayiwa kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ ministre maaw kɔni ka tagali la ayiwa kibaru y'a yira ka fɔ ko ministre cɛdenw kɔni ka minɛnw cɛli daminɛ ko ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔla la ayiwa min ye juma tɛmɛnen n'o kun ye utikalo tile 4 ye Senegal finitigi tɔ minnu kɔni kun bɛ ministre la ko olu kɔni ka minɛnw cɛ ka bɔ Wosabu ayiwa a yira ka fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa maa 309 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa san'o cɛ min kun ye juillet kalo tile 28 ko Egypte finitigi minnu bɛ ministre la n'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ taa maa 460 ani kɔ kɔni na ko olu fana u ka minɛnw cɛ ka bɔ Gawo ko k'u kuɲasi Egypte kɔni kan ayiwa an b'a hakilina jiginna ka yira ka fɔ min kun ye juin kalo tile 30 ye ministre maaw kɔni ka conseil de sécurité kɔni sigira o kɛnɛ kan ko karataw y'a yira ka fɔ ko ministre maaw kɔni tunu ka mandat renouvelé Mali kɔni na san'o o fana don cɛ min ye Mali autorité maaw ye olu de kun y'a laɲini ka yira ka fɔ ko u tɛ fɛ u ni ministre maaw kɔni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni min ye ministre maaw kɔni ka mandat ye ko kuraya tuguni o sen fɛ ko min ye juin kalo tile 30 ye conseil de sécurité kɔni sigira ka yira ka fɔ ko ministre maaw kɔni ka baara tɛna la kuraya Mali kɔnɔna la tuguni o de hukumu na min ye ministre cɛdenw ye olu kɔni b'u ka minɛn fara ɲɔgɔn kan ko ka taga bɔ Mali la ko kabini ni kibaruya kɔni fɔra n'o kɛra juin kalo tile 30 min kun ye juillet kalo tile fɔlɔ ye ko min ye ministre finitigiw ye 600 ani kɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ka minɛn cɛ ka bɔ Mali la ko ka taa hakilina jiginna an b'a yira ka fɔ ministre maaw u kɔni nana Mali la ko walasa ka dɛmɛ don Mali finitigiw ye ayiwa min ye Mali cɛmancɛ fanga maaw ye u y'a yira ka fɔ ko ni dɛmɛ in kɔni tɛ ka taa olu jimi sira fɛ wa ko u nana dɛmɛ don na ko foyi ma bɔ olu kɔni ka gɛlɛya la o de hukumu kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko u ni ministre maaw kɔni tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de fana sen fɛ ministre finitigi minnu bɛ Mali la u kɔni bɛ k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan wa ko nin t'a bannen sabula min ye Wosabu taw ye n'o kun ye Senegali finitigiw ye ko olu kɔni taara k'a tɔ tora min ye Ber ale ni Gundam ye n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Tɔnbɔkutu mara la ani Minaka n'u daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ ko olu fana minnu ka minɛn fara ɲɔgɔn kan ko ka taa ɲɛnamini fɛn fura kuntanw kɔni kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna la min ye Kuremale kɔni doyen ye ko olu bolo kari cɛ dɔ kɔni kan ni ale yɛrɛ kɔni poche kun falen don ɲɛnamini fɛn kɔni na ayiwa kibara minnu sera ma koɲa la olu y'a yira ka fɔ ko min kun ye utikalo tile 4 ye Mali ale ni Guinée kɔni furancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnana Kuremale a yirala ka fɔ ko ni ye Nigérien dɔ ye ale yɛrɛ kɔni kun bɛ taama mobili kɔnɔ mobili kun bɛ ka bɔ Guinée k'i kun ɲɛsin Mali la tuma min na mobili kɔni sera doyen kɔni daga yɔrɔ ma ko doyen ka sɛgɛsɛgɛli okumu kɔnɔna la k'u ye cɛ dɔ ye cɛ min bɛ yen nɔ ni a bɔlen don sigana mɔgɔ la sabula min ye a ka fini kɔni poche ye ko o fununen don kosɛbɛ fɛn dɔ kɔni na ani cɛ in yɛrɛ ɲɛda b'a yira ka fɔ ko a jatigɛlen don okumu kɔnɔna la ko olu kɔni y'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛli kɔni golo ni makofɔlenw na sɛgɛsɛgɛli ninnu de sen fɛ bɔ kɛra kalama ko a poche kɔnɔ min yɛrɛ kɔni kun ye cocaïne boule 38 ye ko o bɔra ale kun n'o bɛ bɛn garamu 800 ani kɔ kɔni ma ayiwa o de sen fɛ min ye doyen mɔgɔ ninnu ye u kɔni ma nin ko in bila daga girinda la u ye ni makofɔlen kɔni cɛ k'a di kiri tigilamɔgɔw ma walasa ani kiri min ka kan o ka d'a kan ni makofɔlen ninnu n'o ye doyen olu y'a yira ka fɔ ko olu kɔni bɛ yan nɔ nin de kama maa ma ne bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛnamini fɛn ani yuruguyurugu fɛn na don an ka jamana kɔnɔ ko olu kɔni bɛ kali da i ɲa walasa i kana don n'o ye an ka jamana kɔnɔ sabula an ka jamana sariya y'a yira ka fɔ ko nin fɛn ninnu kɔni man kan tɛ ka don an ka jamana kɔnɔ o de kun na min ye Kuremale kɔni doyen ye olu kɔni bɛ nin baaraba in na wa an b'a yira ka fɔ nin tɛ olu kɔni siɲɛ fɔlɔ ye ka ni maa sugu ninnu kɔni minɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ sirabaga kasara dɔ kɔni okumu kɔnɔna la min ye maa 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ ye olu kɔni bɔnɛ dɔ o nin na ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko min ye sibiri do ye n'o kun ye utikalo tile 5 ye ko 9h wagati ko Buguni donda la sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra ye o sirabaga kasara ye o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min ye personnel dɔ ye ni ale yɛrɛ kun ye arabukati ye ko ale ni camion ba dɔ kɔni donna ɲɔgɔn na o sen fɛ maa minnu kɔni kun bɛ ni mobili personnel in kɔnɔ a yirala ka fɔ ko maa 4 bɔɲɔgɔn kɔni fatura min ye maa 2 kɔni ye ko olu kɔni joginna ayiwa ko o mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni tɛ gansan o de ye ka fɔ an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Mohamed Kamake ko ale ka denbaya kun don n'o ye a ba a balimamuso a n'a balimamuso den 2 a n'a fa a n'a terikɛ dɔ o sen fɛ a terikɛ ni o fana ye ustadi dɔ ye ni ale yɛrɛ dɔnnen don bɔlɔlɔw sanfɛla la
ni u b'a wele Sanba Jakite ko ale fatura. Min ye Ustaz Kamake ba a n'a balimamuso den fitinin dɔ kun b'a senfɛ n'o kun bɛ san 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na k'o fana fatura. O senfɛ min ye Ustaz Kamake kɔni fa ye ko ale kun jogina nga an bɛ wagati min na bi ale kɔni usayara. Ni maa kofɔlen ninnu n'olu 4 bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛlen nin na kunu min kun ye uti kalo tile 6 ye ko olu ka janaja kɔni kɛra Buguni mara la. Wa min ye maa 2 minnu kɔni kun bɛ ni kamiyɔnba ninnu kɔnɔ ko olu kɔni jogina nga maa ni ma bɔ o kɔni na. Ayiwa an bɛ dugawu de kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu fatura ni siraba ka kasara in na Ala ka badabada dalen nɔgɔya u ye ka nɔgɔya kɛ banabagatɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ye. Ayiwa ni siraba kasara in kɔni senfɛ maa dɔ kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni yɔrɔ kofɔlen n'o ye Buguni yɛrɛ dunda ye ko siraba ka kasara min bɛ kɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ kɔni t'a da dɔn ko min ye an ka autorités ye k'u ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ ka sira in jateminɛ min bɛ sira in na u ka se k'a bɔ yen walasa dɔ bɛ se ka bɔ siraba ka kasara la. Ko tuma caman ni yɔrɔ kofɔlen na ni a yɛrɛ ni Buguni yɛrɛ kɔni ma ja sabula ko Buguni dunda de don ko maa caman kɔni ni tora la ko k'o sababu kɛ siraba ka kasara kɔni ye. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ bagi n'o ye kalandenw ka ɲɔgɔn da ye ko o kɔni jaabi bɔra ko 100 sara la maa 25 de kɔni pasera. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko min kun ye juma tɛmɛnen uti kalo tile 4 kɔnɔna la min ye Mali cɛmancɛ kalanso kɔni ɲɔgɔn da ye ni a bɛ fɔ o ma bac ko o kɔni jaabi bɔra. O jaabi okumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko maa 20 kɔ ko 100 sara la olu de pasera ko o cayara ni Sango ta ye sabula ko Sango min ye 100 sara la maa 20 o de kɔni pasera. Ayiwa a yira k'a fɔ ko ɲina maa minnu ye bagi kɛ ko bɛ taa maa 100 kɔ kɔni na o maa 100 kɔ la a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni pasera o kɔni tɛ tɛmɛ maa 40 kɔ kan. Wa maa min kɛra ni ɲɔgɔn dan in bɛɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ye n'ale ye ekɔliden ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kalan kɛ min ye lycée Castor ye n'o bɛ Rive Droite fɛ Bamakɔ ni an b'a fɔ o ma Premier National wa ko a tɔgɔ ye min ye Ishak Kawu den ye wa a pasera ni moyenne min ye k'o ye 17,62 wa o ale bɔlen maa min bɛ da o kan k'o ye ekɔliden min bɛ bɔ kɔdɔnso kɔni ekɔli la ko o pasera ni moyenne min ye k'o ye 17,54 wa maa sabanan ko o fana ye kalanden ni ale bɛ bɔ Castor fana la ko o pasera ni noti min ye o de ye 17,18 ye. A yirala k'a fɔ ko Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la pôle de correction n'o ye yɔrɔ ye correction kɛra yɔrɔ min na maa pasita cayara yɔrɔ min k'o ye Tombouctou ye. Minisiri min sigilen bɛ kalanko kuma olu ka kuma lase kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko ɲina u bɛ se ka jigiya k'a yira k'a fɔ ko kalan kɛra k'u ka tɛmɛ Sango ta kan nka k'o t'a yira k'a fɔ ko o nimisi wasara sabula u bɛ fɛ min ye maa pasita ye ka caya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan.